Musa. Wa Musa. Moribo, ni ye Ala kokontanya, ni Ala y'i tuluntanya, i bɛ koyo koyo fo k'i golo pɛrɛn pɛrɛn. Musa? Musa? A kɛra cogo di? Non, n ka caman kɛ cogo di? Depuis kuma n bɛ ka tɛmɛ n bɛ k'i ɲininka n k'a kɛra cogo di? Halisa i tɛgɛ b'i da kɔ. A kɛra cogo di? Cɛ n ka cɛ b'a dɔn ne yɛrɛ de den cogo la wa. Bi yɛrɛ de ne yɛrɛ de fari fagalen don complètement wa. I man kɛnɛ dɛ? Man kɛnɛ wa? Bana tɛ n na foyi, n ka kɛnɛ yɛrɛ. Cɛ b'a dɔn souvent ne yɛrɛ de miiri an ka situation na n ka cɛ a bɛ ko bɛɛ de ɲɛnabɔ ne la wa. Ah Musa, Musa, diɲɛlatigɛ in tɛ ka nɔgɔya bilen dɛ. Musa, an bɛ mun na, an bɛ mun na, an ka to a la. I b'a dɔn si tɛ problème ye n'a fɔra k'an bɛ baara la, tɔgɔ de b'a la k'an bɛ baara la. An bɛ bɔ sɔgɔma ka na baarayɔrɔ la, ka tila ka don wula fɛ souvent foyi. Bon i bɛ don ni min fɛnɛ ye, o tɛ labɔli kɛ. Souvent 20, 120 ou bien 130 an ka cɛ, o tɛ labɔli kɛ so. En plus fana n'a fɔra ko cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw jigi b'an kan an ka cɛ. Tancogo la k'an bɛna avancer, ne kɔni ɲɛ tɛ a solution na wala. Musa, n ko dɔw tɛ k'o sɔrɔ. An b'an jɛ, an bɛ métier dɔ la, an t'an débrouiller n'o ye Musa. Bon n ka cɛ b'a dɔn mun ka di ne ye a ka di ne ye an ka bɔ an ka taa an dakan ɲɛɲini wa. Cɛ ka taa an dakan ɲini o tuma an bɛ mun na Musa o tɛ dakan ye wa? N ka cɛ m'a faamu. A ka di ne yɛrɛ de an ka bɔ an ka taa ɲini. Donc n'an bɔra sisan ka taa damanda la ka taa ɲɛɲini n ka cɛ. A ka ca Ala fɛ n'an garijɛgɛ nana kɛ n ka cɛ dɔ sɔrɔ an bɛ se ka na min boutique dayɛlɛ an ka baarayɔrɔ kɛrɛfɛ. Damanda? Non, Musa, ne kɔni tɛ taa damanda la. Fɛn o fɛn bɛ fɔ damanda la, ne b'a dɔn ko ka taa n yɛrɛ bila damanda fɛn. Non, Musa, ne tɛ taa bana. N terikɛ lamɛn sa. I b'a dɔn u bɛ fɛn fɛn fɔ damanda kan, n'i ma s'a terrain kan, i tɛ se k'a ko réalité ye. Sinon ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔn, olu taara yɛrɛ, u dɔw ma 3 mois kɛ, dɔw ma 2 mois kɛ. Mais bi n ka cɛ boutique b'u bolo, u bɛ ka tulonkɛ kɛ wari la fan bɛɛ fɛ n ka cɛ. Han? Walayi bilayi. Ma, baasi tɛ, sini ni Ala ye dugu ɲuman jɛ, n bɛ fɛ ka taa taama dɔ la. O cunna dɛ. Fa kunna tɛ ma, sinon a man ɲi. A man ɲi dɛ ma. Waati koronnen don ne yɛrɛ bolo kosɛbɛ fo n ka taa nin ko in na ma. Tunga, e ne den, tunga tɛ ne fɛ ko ye dɛ. Tunga yɛrɛ de man di ne ye. A luwanse ka gɛlɛn, a baloko ka gɛlɛn, hali a siyɔrɔ ko a ka gɛlɛn. Ma e kun ka ne to yen ne ka taa parce que ne tɛna to yan quoi ma. Nin ko in bɛ cogo min na fo ne ka taa de, ne ma taa foyi ma ɲi. Ma ne bɛ taa. Ne dun fɛ ko tɛ. Non, ne bɛ taa ma. A ka ɲi. E yɛrɛ de bɛ ko bɛɛ la ma. A tɛ se ka ɲɛnabɔ tan. N'i yɛrɛ ko ten, walayi ne jɛra n'a ye. N bɛ sira d'i ma. Yarabi, i ɲuman bɛ bɔ an ɲuman kan yan cogo min, i ɲuman ka segin ka na an ɲuman sɔrɔ ten. Ni Ala sɔnna. Ni Ala ni kira jɛn'a ma, n fɛnɛ jɛra n'a ye. Yarabi, n'i kalifa masa Arahamani na, masa min t'i kalifa tiɲɛ, i ɲuman ka taa, i ɲuman ka segin, i ka ɲinifɛnw ka kɛ sɔrɔ fɛn ye. Ala ka n'i ka mɔgɔ lajalen bila i la tunga fɛ. Ala ka n'i jugu k'i seere ye tunga fɛ. Ala ka segin n'i ɲuman ye. Ala ka dugawu minɛ ma. A diyara n ye kojugu, a bonyara n ma. N bɛ taa garaji la, n bɛ taa a lajɛ baasi mun bɛ yen, ni baasi tɛ yen n bɛ segin. Awɔ. Ala ka sini da an bɛɛ kɛnɛma na. Amina yarabi. sɛgɛnna dɛ. N ka cɛ an bɛɛ de sɛgɛnna koyi. Musa ne tun b'a dɔn ne tun b'a dɔn o de bɛ mɔgɔ lase ko caman ma. Cɛ n ka cɛ yɛrɛ de fari ka di yɛrɛ kojugu n ka cɛ. E delila ka aventure jumɛn ye n ka cɛ o k'a ma sɛgɛn yanni a ka fɛn sɔrɔ n ka cɛ. E kana tunga la i fa jamana fana kan o tɛ nin ye sa. N ka cɛ a bɛ kɛ cogo di ma a bil'i kunna dɔrɔn n ka cɛ sɛgɛn kɔ hɛrɛ. Ne minɛ. I ka na bɛɛ minɛ i ka dɔ di yan. A tɔ tora ji kelen na sisan. Mɔgɔ de b'i yɛrɛ se kuma dɔn. Mɔgɔ t'i se kuma dɔn. Mɛ mɔgɔ yɛrɛ sɛgɛnna o. A bɛn ma tile binna cɛ ne bɛ nin tɔ bila. Terikɛ sɛgɛn kɔ hɛrɛ de sa. N bɛ n da dɔɔnin wa. Aw tɛ dimi. Ayi a ka ɲi. An ka taa siɲɛ kelen sa. Cɛ hakili sigi fɔlɔ sa an ka cɛ i sigi dɔrɔn man ɲi. An yɛrɛ ye tagama min kɛ cɛ. Ma tɔ foyi de don ne yɛrɛ la. Caman se fɔlɔ. Cɛ ko nin y'an ye niveau yɛrɛ la dan ka cɛ nin y'an ye dama de la dan ka cɛ. Ayi dɛ. E ka na ni mɔgɔ ye danga na cɛncɛnbɔ danga na ko cɛ i tɛ kuma caman. Cɛ b'a dɔn ne yɛrɛ bɛ ɲini ka jɔ sa ne bɛ ɲini ka nimisa yɛrɛ nali la n kɔ n ka cɛ i b'a dɔn dama bɛɛ tɛ ko ka kalajan ni pikasi ta ka jigin jukɔrɔ ko ka dama baara ko ka sanu ɲini. Ne bɛ mun dɔn bɛɛ bɛ mun dɔn diɲɛ bɛɛ bɛ mun dɔn o ye dama min bɛ se pikasi ni fɛn bɛɛ b'o de dɔn. Bon i b'a dɔn ne kɔni b'o de dɔn n'o o tɛ kɔni c'est bon. Sisan i b'a kalama o yɛrɛ ka kuma lamɛn sa an nana yɔrɔ min na ka cɛ fo ko daraki n ka cɛ. Daraki. O ye fɛn kura de ye. Bon i b'a fɔ de k'i t'a dɔn ala ni mɔgɔ bɛ kuma f'i ye n ka cɛ i bɛ kuma lamɛn de n ka cɛ ka tila ka mɔgɔ lamɛn pour que n ka cɛ i ka faamuya sɔrɔ kow la. Daraki donc o ye cɛncɛnbɔlaw de ta ye. Cɛ n terikɛ cɛncɛnbɔlaw togo di n ka cɛ i b'a dɔn u bɛ moteur de branché kulun na sisan ni moteur branché kura mansin sugu dɔ de don. Donc n ka cɛ i bɛ sous-marin kɔni dɔn minnu bɛ don ji jukɔrɔ i b'a faamuya bon a n'a matériel bɛɛ de b'u bolo. Ni jiko kɔni don n bɛ se ji la. Voilà donc i m'a faamuya e bɛ jigin ji jukɔrɔ ka taa dakun de ɲini sisan ni dakun ɲini sisan n ka cɛ u bɛ moteur n'u ye moteur wuli sisan n ka cɛ u bɛ fiɲɛ d'i ma ji jukɔrɔ a bɛ a tɛ a tɛ i t'a bila i kunna k'i bɛ ji jukɔrɔ yɛrɛ n ka cɛ. Wala an ka cɛ an bɛ fɛɛrɛ kɛ sisan bɔgɔ mun na yɛlɛla dɔrɔn an ka cɛ an b'o ko. Yɔrɔ. Awɔ. E kun bɛ ɲini ka mɛn ji jukɔrɔ dɛ. Cɛ an ye dɔɔnin kɛ nin na o. Yɔrɔ. Fiyɛntɔya ni namara y'a wuli ne ye dɔɔnin k'a bɛɛ la. Bon nin bɛɛ n'a ta e kun sirannen don. Nin bɛɛ kɔ i b'i yɛrɛ kɛ cɛ ye sa. Ko wari ka sɔrɔ. Non ni Ala sɔnna. Cɛ ni nin ye nin daminɛ tan. E ko e t'a laban sa. Bɔgɔ yɛlɛla. Awɔ. Dɔ ka bɔ nin na dɛ. N ka cɛ n'Ala sɔnna kɔni. Cɛ dɔ ka bɔ nin na dɛ. N'Ala sɔnna dɔ bɛ bɔ a la. Caman yɛrɛ bɛ. Parce que kɔni han. N'an sera yen quoi han. Aa cɛ. Il faut que an ka mɔgɔ de jatigɛ quoi. Ko wari de ka sɔrɔ wari. A cɛ ko ne sugora nin na de, ne y'a f'i ye. I ni Ala cɛ. Sugora nin na de. Lahila. Ala k'i ka sogo minɛ. Minɛ. I ka wuli dama. Ale ka kuma sɛgɛn. Wuli sa cɛ, ni mɔgɔ ka kuma sɛgɛnna i bɛ wuli ka na bɛɛ de. I b'a dɔn mɔgɔ sɛgɛnna mɔgɔ ye. An bɛɛ de sɛgɛnnen don sa. I b'a kalama parce que teriya la dogolan t'an ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Bon ne yɛrɛ insiste an ka dama nali kan. Dɔwɛrɛ tɛ i b'a kalama ja ne ka cɛkɔrɔba bɛ du min kɔnɔ a ta tɛ. Ɔ bon n'a fɔra ne ni n kɔrɔw n ka cɛ kɔrɔmuso musomanw an bangera ka sɔrɔ du in bɛ yen fo ka n'a kɛ olu de yɛrɛ dɔw furula ka taa ɔ kɔsa in de la a ma mɛn ko dutigi nana k'ale fɛ ka du ci ka jɔ ko cɛkɔrɔba ka yɔrɔ ɲini quoi. Musa. Bon o si ma kɛ problème ye i b'a dɔn cɛkɔrɔba t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min na an essaye k'a deli cogo sugu bɛɛ la a ma sɔn. Bon n'a fɔra an yɛrɛ bɛ quartier la bɛɛ bɛ an dɔn ni du in ye bon an bɛ taa min ne yɛrɛ k'an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ jɔlen a ɲɛji b'a jigin o kɛra o don. I ma o de la ne yɛrɛ. Donc u y'aw labɔ de quoi. Bon délai de dilen don an ma quoi délai yɛrɛ de dilen don an ma. O temps kɔnɔna la ko ka so ɲini. E dun da ma deli ka waga ka nin fɔ ne ye hali bi. Bon i b'a dɔn ne fana tɛ nin kalama o ne fana tun tɛ nin kalama cɛkɔrɔba ma nin fɔ an si ye fo n'a kɛra kɔsa in na de ja cɛ bɛ na u bɛ ɲɔgɔn ta kɛrɛfɛ quoi bon an t'a dɔn min bɛ yen fo ka n'a kɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ cɛ dimina donc a bɛ ka mankan ci ci quoi donc an de bɔra ka na k'an bɛna a ɲɛɲini a ko kɛra tan. Aa diɲɛlatigɛ tɛ faamu dalateliya de man ɲi sinon wagati dɔ kun kɛra e yɛrɛ kun y'a ye ne ka ko bɛɛ kun ɲagaminen don c'est parce que i kun bɛ to ka ne ye mun kɔ ta i m'a faamu k'a ye ne b'a kɔ denni. F'i ko k'i bɛna furu. Walayi jɔnmaya dɔ kɛra ne la nin ko in na Musa. Aïcha, a bɛ tile 2 bɔ sisan ne bɛ k'e wele e tɛ ka ne ka appel ta a kɛra cogo di. Aïcha. Cɛ i jɔ sa. Aïcha. Nin ye mun ye? Non. Ne ye mun f'i ye? N m'a f'i ye k'i na tugu kamalen in kɔ i kunna kala ale. Kamalen ne ye mun f'i ye? N m'a f'i ye kana tugu n den kɔ n k'i ko kɛ ɲɔgɔn tɛ? N m'a f'i ye wa? Yali a donna yan fɛ ka bɔ yan fɛ wa? E mɔgɔ min tɛ baara jɔlen na e baara ma se k'i balo kuma tɛ e ni ne den ma i ko i ɲɔgɔn tɛ n den han i tɛmɛ ka bɔ a la dɛ yali jumɛn bila ka f'i ɲɛna i bɛ taa baara de kɛ baarakɛbali ko i ɲɔgɔn tɛ ne den ye wa ne den a tɛ di baarakɛbali ma a tɛ di fugari ma a filɛ ban a kunsigi filɛ ban i ko tumanya ne den bɛ den ma nin ta tɛmɛnen kɔ n'i ye n den nɔfɛ n bɛ baara siri la fo k'i sa a tɛ bɔ i kɔnɔ o bɛ de kunna han kana ɲinɛ o kɔ dɛ. Den ni mansaw de ko ten o. Den ni mansaw de ko ten. Bon i ka kuma latigɛ tɛ dɛ i b'a dɔn nin sugu de kɛlen don ka diɲɛ yɛrɛ laminɛ. La première des choses o de kama ne ko an ka wari ɲini quoi an bɛ ko o ko la dɔrɔn an ka wari ɲini. An ka wari ɲini parce que hali i k'a ye bi balimaya ka ja mɔgɔ ka sɔrɔ i la somɔgɔ yɛrɛ a k'i minɛ ne b'a fɔ ko balimaya tɛ yen dɛ a bɛ yen a bɛ yen o bila ko tɛ mais pour que i yɛrɛ i balimaw ka caya cogo sugu dɔ la i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn kuma bɛɛ u bɛ fɛ yen fɛn dɔ de bɛ yen. Mais Musa faut que ne ka wari di. Non n ka cɛ man ka kasi sa i ma. Kana nin sugu ninnu kɛ kasi ko. Kasi fana ye cɛya dɔ ye Musa o de la kuma dɔw bɛ yen ne minɛ Musa i don ne ka na. Non n ka cɛ kana nin sugu kɛ kasi ko sa. Ee bon diɲɛlatigɛ filɛ nin ye a bɛ fɔ fana k'an ka muso furu ko n'o kɛra ko garijɛgɛ bɛ funu ɔ i b'i ka gɛlɛya kɔnɔna la i bɛ taa bɔ dɔ den fana nɔfɛ o fana bɛ mɔgɔ fana bila tuguni k'i suit nin ka situation bɛ cogo di nin bɛ baara sugu jumɛn na. Ko fɔlɔ ko silamɛ a tun bɛ jate minɛ n'a sɔrɔ silamɛ de don mais sisan o yɛrɛ o si t'a la dɛ. A ka position de bɛ jate minɛ. Non n ka cɛ a bɛ ɲɛnabɔ sa n'an nalen an se yɔrɔ de la tan n'an ma sa kɔni walahi an ni fɛn bɛ segin. Ni Ala sɔnna fo ne ka dimi bɔ n yɛrɛ la dɛ. Dimi mun donna ne la diɲɛlatigɛ la fo ne k'a bɔ n yɛrɛ la dɛ. Non n ka cɛ i mangun n ka cɛ kasi ka ye. N ka cɛ a bɛ ɲɛnabɔ sa. Cɛ n ka cɛ ne yɛrɛ m'i faamu dɛ. E ka ne lamɛn ban. Cɛ n ka cɛ kuma ko dɔ bɛ yan. N ka cɛ n'i jiginna ne bɛ fiɲɛ d'i ma mais n ka cɛ ne bɛ ji jukɔrɔ i tɛ ka sɔn ka fiɲɛ di yan. Musa ni bi ta kɔni ma ɲɛnabɔ kɔni ne bɛ taa nin y'a une semaine de ye yan foyi tɛ ka ɲɛnabɔ foyi hali mɔgɔ dala dumuni tɛ ka sɔrɔ o de la ne y'a f'i ɲɛna ko fan bɛɛ jalen don fan bɛɛ jalen don sɔrɔ tɛ fan si. Cɛ n ka cɛ kana décourager sa n ka cɛ sɛgɛn kɔ de ye hɛrɛ ye sa. Non ne ka décourager o tuma mɔgɔ bɛ se ka na ka bɔ non ne yɛrɛ la cɛ ee Musa cɛ cɛ ne sɛgɛnna. A cɛ nkalon ma ɲi dɛ i yɛrɛ ne bɛ ka décourager ka ko la dɛ walayi n ka cɛ an sera yan ka ban n ka cɛ an bɛ baara de kɛ ou bien. Cɛ n ka cɛ Moro e Moro cɛ n ka cɛ. Ko n sɛgɛnna sa. Cɛ najɛ wa najɛ wa cɛ n ka cɛ najɛ sa. Nin minɛ i ka najɛ wa. Cɛ n ka cɛ nin minɛ e ka nin minɛ i ka najɛ wa. Ayi non kuma tɛ nin kɔfɛ o. Non a minɛ k'i bolo maga la. Ayi n bɛ ka ɲɛ de ko nin tɛ Musa e don wa. Ee n ka cɛ Moro ne ye mun fɔ. Ayi Musa e don wa. Ma Ala bɛ ko o ko la n ka cɛ o tɛ tiɲɛ. Musa e don wa. E don wa Musa. An kɛra fɛn o. E don wa Musa. E don wa Musa. Non dama jara. Ayi Musa cɛ tiɲɛ fɔ ye. Non n ka cɛ a minɛ k'i bolo maga la sa. N ci n disi la fɔlɔ n k'a dɔn ni n tɛ sunɔgɔ. A ma s'o la. N ci ka ɲɛ n ci ka ɲɛ. N ka cɛ tɛ sunɔgɔ la. N ci ka ɲɛ tuguni. Tɛ sunɔgɔ. N ci ka ɲɛ tuguni sa. Tɛ sunɔgɔ la walayi. N bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ ni n tɛ sunɔgɔ la. Non n ka cɛ n ka cɛ sugo tɛ sa. A minɛ k'a lajɛ dɔrɔn wa. Nin ye duwawu jaabi ye. I ma ye n ka cɛ n ye mun f'i ye. Musa. Ko n ka cɛ nin y'an ka baarako bannen ye n ka cɛ an bɛ segin. Halisa Ala ka hɛrɛ kɛ. Ami ami ami. Non an tɛ si yan. Nin bɛ caman bɔ dɛ. I b'o fɔ. Hey Alahu akibar Ala ka bɔ a ka hɛrɛ ka ca. Ba ti sa. Musa. Nin ye duwawu jaabilen ye. Duwawu ni barika bɛ ko o ko la Musa a tɛ tiɲɛ sa. Ah non. Nin kelen nin ye ne kunkolo sufɛ dɛ. E ma sanu minɛ ne la a bɔyɔrɔ la ko fo e bɛ t'o mara. O kuma mara yɔrɔ tɛ ne bolo. Depuis ne kɔni ye Musa ye cogo min na ne ma Musa kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ. Mais est ce que nin tɛ fɛ ka ne janfa de parce que nin sanu bɛ cogo min na ale y'a ye a ka n'a fɔ k'a bɛ na ne janfa. Non a tɛ sɔn o ma. Mais sani a k'a kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn n bɛna mun kɛ inshallah. Problème foyi tɛ nin parce que nin ko in bɛ cogo min. Non. Ba foyi tɛ yen. Ne b'a dɔn ne bɛna mun kɛ. Sani i ka kɔn ne ma, ne yɛrɛ bɛna kɔn i ma. I jɔ tan dɛ. Cɛ mago sara. U taara ne yan. Walayi bila u taara ni sanu ni n ka saki kɔnɔ futu Moribo. I ni Ala cɛ sanu b'a la. Cɛ Ala n'a fɔra k'an ka diɲɛlatigɛ san joli gɛlɛya. Sanu b'a la. Cɛ Ala an mago sara. Musa sanu b'a kunna. N ka cɛ nin ka diɲɛlatigɛ sigilen fu la. Sanu b'a kɔnɔ wa sanu. N b'o de f'i ye sanu bɛ saki kɔnɔ u taara n'a. Non n'a fɔra a jateminɛ n'a sigilen de gɛlɛya la. Ne yɛrɛ bɛ saya préféré bi ni balo ye wa. Hello? Moro! Moro tɛ wa? Na yan, na yan, na. Modibo! Na yan. Wa ko bɛ cogo di? Non, nin ye wulitɔla yɛrɛ de ye sisan sisan. Ma. Ok. Ah, ok, ok, ok. Mais musokɔrɔba i jɔ, n b'i rappelé, n b'i rappelé. Ɔ mun kɛra? N tɛ ma. Ne foto bɛ ka tɛmɛ. Komi n kun ka teli dɔɔnin quoi. I t'i basigi Moribo. Ma. I ɲɛma jɔ dɛ. Moribo kabini e yɛrɛ bɔra i ka taama yɔrɔ in na i kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye. E cogo di ma? Ka girin ka don, ka girin ka bɔ, ka girin ka don, ka girin ka bɔ, i yɛlɛmara pewu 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 pewu. Ci n'a caya cogo di sinon ne ma yɛlɛma ma e yɛrɛ kuma dɔ la e bɛ kuma dɔw fɔ kuma dɔ la cɛ yɛrɛ la ne t'i faamuya quoi. Moribo sabali. Ne t'i faamuya. Moribo sabali. Wari dɔɔnin sɔrɔla e bɛ fɛ ka fili i yɛrɛ ma k'i pari dɔrɔn diɲɛ nɔfɛ. Moribo n'i ye Ala kɔkɔntanya ni Ala y'i tuluntanya i bɛ koyo fo k'i golo pɛrɛn pɛrɛn. E jɔn de y'a fɔ ko ne ye wari sɔrɔ? E bɛ taa tuma min e kun bɛ taa. Ne bɛ cogo di sisan? K'u ka jɛ dɔrɔn ah non ma yɛrɛ. K'u ka jɛ dɔrɔn, k'u ka jɛ dɔrɔn. Moribo sabali jani warinin ka tiɲɛ i bolo dugukolonin dɔ ɲini i ka soden 1 ni 2 jɔ o kan o ye sini ɲɛsigi ye dɛ. Bon ma bon ni mais problème t'a la sa, problème t'a la komi e man da ne la, e man da ne la, i man da ne la de, i man da ne la, ne bɛ n dogo e la mun na, ne bɛ n dogo e la mun na. Moribo a ka ɲi sa. I man da ne la de, i man da ne la. E ka t'i ka taa la e bɛ tila ka segin ka na ne sɔrɔ so kɔnɔ yan. Problème t'a la. Bon ne taara kun, n bɛ taa. K'an sɔɔni quoi. Amina. Allahu akbar. Allo. Yanni k'i jɔ Bakari ma cɛ foli kɛ o. I ja sigi k'an lamɛn fɔlɔ kɛ mun bɛ yen nɔ fɔlɔ e k'i sigi ka bɔ yen ban. Hakili sigi. An ka cɛ mun ko b'a kɔnɔ. I hakili b'i na don na aw na don i ni Moribo. An na dɔn, an na dɔn. Ɔɔ. Awɔ, i bɛ fɛ k'o min fɔ dɛ, o yɛrɛ de don. Donc Moribo bɛ yen. Bon, ne yɛrɛ ni Moribo fama na, cɛ n t'a kibaruya yɛrɛ. Cɛ, an ye min kɛ yan fɛ, an m'a ɲɔgɔn ci la yan dɛ. N ko Moribo bɛ yen. N tɛ Moribo kibaruya kalama n'a fama na. A lamɛn ba ye, kana fɔ i b'a osé ba ye, i b'a lamɛn fɔlɔ kɛ. E k'i hakili sigi wa. Hakili sigi ko tɛ yan dɛ, mun bɛ yen nɔ o de bɛ ka ɲɛf'i ye. Ko bɛ ni Moribo fama na. Moribo de y'anw bila k'aw ka sanu minɛ aw natɔ la. Ka tila ka boli a ma wari d'a ma. Donc i b'a fa ye, a bɛ cɛ minnu ta ta ka taa ten, o t'anw ye dɛ. Donc n'a y'a minɛ, han, n ka kuma lamɛn dɛ, n'a y'a minɛ k'a ba ye su wɔɔrɔ. Han cɛ, a y'a minɛ. Ja mɔgɔ tɛ dɔn ka ban koyi. Alhamdulillah, baasi foyi tɛ. Cɛ ka cɛ yɛrɛ dun? Baasi bɛ yen dɛ. Baasi yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen. Non, sinon ne yɛrɛ n y'a mɛn bɔlɔn kɔnɔ, carré kɔnɔnaw la. Bon, ko i ni dɔw sera ɲɔgɔn ma. Donc k'u y'a agressé. Walahi, Musa, a kɛra ten cogo la, ne yɛrɛ m'a mɛn m'a bɔ. K'a ɲɛ dɔrɔn. Ah non, Musa, a tɛ se ka ɲɛfɔ. Bon, avant ça yɛrɛ, i b'a dɔn ne ye fɔliko dama damani kɛ so yan, u b'a fɔ ko non k'i bɔra, musokɔrɔba b'a fɔ k'i bɔra. O si ma kɛ problème ye. I bɛ wele téléphone fɛnɛ na, an ka cɛ i tɛ sɔrɔ. Musa, e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ne ka téléphone ko tɛ a bɛ silence la, n t'a contrôler quoi. Ah Musa, i n'a fɔ u ye n ka téléphone de ye, heureusement u ma taa n'a ye. Walahi, n t'a dɔn ninnu ye mɔgɔ sugu o sugu ye. Mais n ma se k'u dɔn yɛrɛ de. Bon, sisan ne bɛ fɛ ka dɔn juste e ni ninnu sera ɲɔgɔn ma cogo di fo ka tila k'i bugɔ tantôt k'i bana ka cɛ. Ah Musa, ne ka kuma ɲɛf'i ye, i tɛ ka se k'a faamuya. N ko ne n t'u dɔn, n t'u dɔn, u bɛ n kɔ de wa, mɔgɔ de y'u ci n ma wa, ne yɛrɛ kɔni u bɛ ka téléphone ne ko ma téléphone de don fɛn cɛ. Musa, ne an ka nin kuma ka ɲi tan sa, ko bɛ cogo di? Mais i b'a kalama, cɛ ne ka cɛ ne bana ye. N ban yɛrɛ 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 de walahi. Mais imagine, e yɛrɛ e kan k'i ka ko bɛɛ dogo bɛɛ la fo ne. Fo ne Musa. Ne fɛnɛ i jɔ sa, ne fɛnɛ kan ka ko bɛɛ fɛnɛ dogo bɛɛ la fo e. An bɛ ɲɔgɔn kan depuis an fitinin ka kɔrɔ wa, an ye réparateur ni fɛnw bɛɛ kɛ. Ala Ala y'a latigɛ an bɛ taa fɛn ɲini na damada la. Bon, ko ye Ala ka latigɛ o cɛ, mais i b'a dɔn ko dɔw fɛnɛ ye mɔgɔ yɛrɛ ka laɲini ye. Parce que e bɛ k'i dogo ne na. Ah, e ko ne ma k'i ma foyi kɛ mɔgɔ ninnu, o tɛ se ka kɛ o. Mais mɔgɔ ninnu yɛrɛ de ko minnu yɛrɛ y'a essayer k'an agresser. Est ce que i bɛ k'a faamu? Olu yɛrɛ de ko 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 in yɛrɛ complice yɛrɛ yɛrɛ e yɛrɛ de ye fɛn bɛɛ tracé. Mais bamananw ye kuma dɔ fɔ ko olu tɛ a sɔnkɔrɔ bila quoi, fɛn min ye kiri ye. Parce que déjà i b'a nkalon tigɛ ne ye. Musa, o fana o y'a commercial position. Mais e yɛrɛ ka jateminɛ kɛ. N terikɛ, hali n'o bɛɛ kɛra, ne tɛ k'i bila sa. Ne bɛ k'i considérer toujours comme un frère. I tɛ ne bolo tuguni comme terikɛ wa. Mais n tɛ k'i ka kuma faamuya dɛ. Cɔ, n bɛ fɛ ka mun yɛrɛ f'i ye o juste. I b'a kalama e de ye mɔgɔ ninnu wele ka indication d'u ma. Hali an kan ka compagnie mun ta k'i y'a bɛɛ k'i y'o o bɛɛ indication d'u ma. Est ce que i bɛ k'a faamu? Donc mɔgɔ ninnu de filɛ tuguni ka taa an agresser ka ne ka sac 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 min bɛ ne bolo k'o tufa ka taa n'u ye. I n'u bɛnna kan de i bɛ feere kɛ, n'i ye sanu feere i b'u ta d'u ma. Bon, i tilala k'o fana trahir tuguni ka fara a kan. Donc c'est des gens u tɛ se k'i tolérer quoi. A dɔw yɛrɛ Ala de farala an kan, n'u tun bɛ se ka e ni minɛ ka ne yɛrɛ ni minɛ, mais i b'a dɔn Ala bɛ ko o ko la o tɛ tiɲɛ quoi. Donc kuma lasurunya la, komi i ye nin kɛ, i ye nin kɛ i yɛrɛ de la quoi. Ne kɔni bɛ mun f'i ye dɔrɔn, an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen, Ala ka sababu ɲuman k'an ye, Ala ka sabali ni muɲu d'an ma quoi. Toujours i sigi k'i miiri i k'a faamu k'a fɔ diɲɛlatigɛ la Kana sɔn janfa ma nin don nin da quoi. Bon komi ne yɛrɛ kun pressé don a kun kɛra fama ye. Donc ko n bɛna bɔ i la o la n dɛmɛtɔla yɛrɛ kun don o kun pressé don i b'a essayer i bɛ nin minɛ i bɛ nin fɛn dɔ la. Non cɛ minɛ sa minɛ wa n'i yɛrɛ b'a dɔn ko i fa lafiyara i bɛ se ka nin min. Musa. Ni mun f'i ye i b'a essayer ka changer dɔɔnin quoi. Musa. Donc Musa. Ala ka nɔgɔya kɛ. Musa. Eh Musa.